Balimao ani nyakuma bi samedi 6 juin 2026 Malion ala sago au sago Général Famougué Camara Assimi Goïta kelembe kata otaji la tuguni Malion meno secret fo nyanabi Général Famougué Camara ya tara Sado Camara ka tlebi na saraka bola mais Assimi Goïta mata Mali officiel ba ne anna tara ne ta kalama de ne ma ko Mali ministre fin tara ni ngani ma abise ka utara de mais ça doit être les binan saraka boka ke ko ke ina fo mogo were gansan Mali amena tla kanda do la Assimi mata de Assimi mata ça doit saraka bola flana fana munye aywa Bamako encercler no de binaka mogo be ka attaque were préparer na ya usigi théâtre bola Famougué blara Famougué mabla na ya usigi na ma were ke mogo ya aba etukun ko bina ko bina jaraka mogo do na Bamako tukuni o yenga conseil ko fo nyana aw tse ka fo kama averti aw avertira de si ça ambedo Général Famougué ka côté fanfala la Malion bela jele ni photo et réseaux sociaux kan a photo flani ben ni photo yi ko Général Famougué Camara katara Sado Camara ka tlebi na ni saraka bola akira chugo mena mena nya fo nyana u yabla ou que Général Famougué Camara mene folo ne segu tukara bora ne munga mbeka fa abe ninga une semaine bo uka mogo makuma uka video man besigile mbeka koloshilike uba do fana chedu parce que ubeka parce que mogo munu do u tele gidele de do kuma be do da uka fodi a foru na wati na ko okay ay bo so la ka bola u bora ko ngalundu ne ya fo domi oduguje flana oduguje sabana nanna durna o mabode u kelen u ga plan préparé ko ro sora ka boko ngalundu ne klara ka boko jabi ko ngo tiere do c'est ça Général Famougué Camara atara Sado ka tlebinan saraka bola atara Sado Camara ka tlebinan saraka bola Général Sado Camara ka tlebinan saraka bola atarai Famougué tale yani Famougué katai aplala a glana kala bendi Malien beka koloshilike ka video manu utara photo Tanix Famougué utara kataka uya daba kamaru ka video manu kata photo tanai kaira ko aminelente kwa muna domina fora ko Famougué Camara minara muna odo amaka video manu bla na ka photo ta odo Malien aya akila bara nunu bolo ko Malien nye baka undi kwa mo munu be dawo akani jeune na o te fengalama parce que ibaro do be no kugala doro de buje uni baka ngake kle mama kungulu ba kandala wala oba do kaka ni ngalondi semaine kele ama sam Famougué photo irana ama kungulu labo ne ere la défi lancé ona menele ntenga ya kungulu labo ngai amo kede parce que aba do akungu ne lemba obulodi maintenant kele sanno kuma chale aya den kakina famille lente Mali nyen kale courant la Famougué kumina le me Assimi Goïta ka mogo bolo tien de do ah non ate galon ate passé de e ma ne mo ko ta fo ne te ka insister la parce que ne be flan na ola ni ne ma da koko la ne te insister la mais ne koko la min kelembe kamine kratatatatata ni manto e bi malu Famougué ta un dossier d'année abene te ka konodi Assimi Goïta de Famougué ou ye Famougué black a fo Famougué ngena na ye feffe fo ibe so antama alni ye Famougué yininga be aba fo kale mamine o kuma danga de ba ko aka fo kamine na ni Famougué ya fo dongo do kale kumine lembe wallahi bila ube te retrouve black afaka ou ba black ata forno be taka ube ku jando danya donc abe bo aba fo kale mamine alni ye Famougué micro di Famougué ma aba kale mamine ko tiente ni ene segu tungara bla Famougué place la bi ni enyi nga kimi na ne bangwa ngoma mene ne Famougué kaka mene na o man Assimi ka fanga mawo wa boloko Famougué ya onyo beti udia l'armée est une grande miette allez sur Assimi ne ka gongoli sigakun amanga la kali obe dawe raman nyonche donc sosolité quoi Famougué ka ni fo Famougué kana ni fo Famougué te da kuma fo mu meta Assimi contrôle agaranga na uko sura cité Mali kono bi kebe se ka boka kuma do fo mbeta Assimi contrôle ni afo bila ni afo numi mine ki donc kasola kibe fe ka kureta ka fo tout ni Famougué ya bada dongodo kale kumina lendo nu matla ka mina ka fo matunya mogodi ubo bala tunu
akuna jɛlenba o y'a minɛ donc an ye nin ko in faamuya u kɛlen bɛ ka taa otage de la munna Assimi Goïta ma taa Sadio Camara ka tile 40 saraka bɔ la Malien a y'aw yɛrɛ ɲininka question na pourquoi Sadio Camara ni Assimi kun bɛ tan de u ye kidali kɛ u ye nɔriw kɛ terimaw de kun don u ye kurutaw kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka tile 40 saraka bɔ maa ma b'i fɛ i sale i ka saraka bɔli o man ka fɔ i ka mɔgɔ ɲɛnama si kɔ Assimi Goïta ma taa Sadio ka tile 40 saraka bɔ la u ye Sadio muso agressé donc tiɲɛ de filɛ k'a yɛrɛ yira tan tiɲɛ de filɛ k'a yɛrɛ yira e Assimi e ma taa ne ma mɛn ko aw ka ministre kelen taara a bɛ se ka kɛ ministre dɔ taara ne ta kalama dɛ ne ye image minnu ye ne m'a ye ko Mali ministre kelen k'a taara a bɛ se ka kɛ a taara dɛ ne m'a ye ne ye fuyeli kɛ fan bɛɛ mais ni ye information sɔrɔ ko Mali ministre dɔ taara n b'a fɔ le ministre de la défense o ka faga o ka saraka bɔ e m'a ye o la e m'a ye o ka du saraka bɔ la Malien bɛɛ k'i sigi ka lajɛ dɔrɔn e m'a ye e ka ministre kelen m'a ye Famougué ma taa i représenté dɛ depuis quand Famougué bɛ e représenté Sadio ka saraka bɔ don aw don de ta k'o kɛ manamana ko ye k'o kɛ catiri bɔ ye Sadio ka saraka bɔ don de aw taara ka ngalon wɛrɛ tigɛ yen tuguni ka taa Famougué photo yira yen tuguni ko Famougué taara ka sɔrɔ aw de ye Famougué bila ka taa ni Famougué y'i ban ka taa a bɛ tila ka minɛ tuguni donc ko in bɛ ten de Assimi ma taa Sadio ka saraka bɔ la parce que Assimi de Sadio faga kuma bamanankan de filɛ tan pourquoi ma taa Sadio ka saraka bɔ la Assimi ma taa Assimi ma taga a kɛrɛfɛmɔgɔ jɔnjɔnba c'est à dire Mali ɲɛma non nin ye mɔnɛ ye dɛ mɔgɔ min ye coup d'état kɛ k'e bila fanga la u ka saraka bɔ e ma ye o la Malien bɛɛ k'i sigi ka lajɛ ni nin ye maa ɲɛnama ye Mali kunna tile 40 saraka bɔ c'est très très important walahi o man ka fɔ maa si kɔ ko bɛ filɛ ɲɛkɔrɔ Malien ko awa kuma tiɲɛ de filɛ tan cɛ ma Sadio faga muso ma faga Assimi da faga a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ Assimi da faga wallahi billahi ne mɔgɔ kɛlen bɛ ka birifini bun bɔ a la ko nɛnɛ kana faga birifini sama ka bɔ a la n'a sara jɔn y'a faga e da faga o Sadio ka garde bɛ bɔ yen ka Sadio désarmé Sadio fagara jɔn y'a faga e de ma faga ko bɛ filɛ cɛ tɛ muso tɛ Assimi de don ni ye kɔrɔnɛ de mɛn bolo da ka Assimi de Sadio faga ka tila ka muso fana agressé ne ye hɛrɛ sɔrɔ fanga in kɔnɔ o kɔrɔ ko mun bɛ fɔlɔ o tɛ tiɲɛ ye an kana information sɔrɔ ko dɔgɔnɔdugu fana ko attaque kɛra yen an y'o information fana sɔrɔ u tagara a sɛbɛnnen fila yɔrɔ Sadio Camara ye misiri 37 o de jɔ Sadio tun ye silamɛ de ye Sadio bɛ sa don min na misiri bɛ Sadio fɛ o misiri bɔnbara aw ni Ala na kɛra cɛ Binaka mɔgɔw de la ka misiri u de la ka misiri ci aw ni Ala cɛ ninnu bɛ misiri ci ka taa Kidali fo Bamakɔ depuis ne ka wolo ne tile kelen m'a mɛn fɔlɔ ko Jadisu ye Mali misiri dɔ ci ne kɔni m'a ye ma bɔ a kalama hali n'u y'a kɛ a bɛ se ka kɛ a kɛra mais ne t'a kalama o Sadio kelen ka saraka bɔ ka kɛ Assimi ma ye o la Mali premier ministre ma ye a y'a ta ka da ɲɛkɔrɔ dɔrɔn u colonel mɔgɔ 5 mɔgɔ 1 ma taa a bɛ se ka kɛ dɔw taara ne t'a kalama dɛ ne m'a ye u taara Famougué de bɔ san k'u ka taga bezi créer aw ni Ala cɛ aw ma bezi créer don si fo Sadio Camara ka saraka bɔ don ka t'o kɛ théâtre boy ka t'o kɛ campagne dɔ ye ko Famougué filɛ yan aw ma Famougué photo yira Mali la fo mɔgɔw dusu kasilen bɛ don min na u bɛ su kasi la don min na k'u ka mɔgɔ sara aw bɛ taga yen ka ni Ala ye hɛrɛ kɛ e o kɔrɔ ka fɔ Ala ko ti tiɲɛ billahi i tɛ hɛrɛ sɔrɔ fanga in kɔnɔ i bɛ dusu kasi dɔrɔn de sɔrɔ aw en tant que bɛ Mali kunna billahi tallahi Mali tɛ taa ɲɛfɛ n'a kɛra Mali kun bɛ bɔ wulukɛba la ka bɔ nin na n'a kɛra ka fɔ ma tout ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ nin n'a Assimi ye Mali sauver o kɔrɔ ne ɲamaden ye a y'a sɛbɛn aw ka da Assimi filɛ a terminus de la aw ma da la ko la aw tɛ k'a la nɛniya aw tɛ ka barika don kamitisimiya la ko n danga donna sɛ ko a bɛ don muru jago de la a ye muru jago ka ban marifa de bɛ ka jago yɔrɔ marifa ka fagali nɔ ka jugu ni muru ta ye ne ye marifa si sɛ la bɛ yɛrɛkɛ de a ye muru bɛɛ feere ka ban marifa de b'aw kana san a ye taa fɛ
An ye information do fana soro ameno information kala ko pays Dogon ko 12 morts du village de ko ya dugu do jeni mogo ta ani fila ko faga dugu la bankas kɛrɛfɛla la o dugu mogo tan fila de faga dugu la a fila de donc ko kinje wanta oro jumendi un village voilà 12 morts et le village a été incendié pays Dogon avec pays Dogon pasi ça fait ko filɛ an bɛ kuma la yɔrɔ na Bamako fana encerclé le do Bamako est encerclé awa binaka mɔgɔ bɛ préparation la aya wala bɛn dɛ ni binaka mɔgɔ donna Bamako jɛnɛ o tiɲɛni bɛ juguya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ala kana kɛ ne kɛ nin bɔra ne ye information di aw kana fɔ ko u banala o la dɛ ne y'a lɔsɔmi wallahi billahi mouvement bɛ ka kɛ Bamako kɛrɛfɛla o la ne b'a bɛɛ kalama ne y'aw averti mɔgɔ ni bɛ voyage a Bamako a ye voyage dabila Bamako ni waati k'a bɔ Bamako ka taa yɔrɔ dɛ a y'a dabila o de kun bɛ kan Mm-hmm.